Alors, bi ta ye comme i yɛrɛ b'a dɔn an ye agence min ye a bɛ fɔ a ma ko établissement public à caractère administratif doté de l'autonomie financière. Donc o kɔrɔ ye conseil d'administration dɔ de bɛ yen. Donc an kan ka baara fɛn fɛn kɛ san kɔnɔ conseil d'administration kan k'o gafe an bɛ gafe dɔ labɛn ka yira olu la u bɛ gafe in lajɛ. Donc maintenant n'u ye gafe in lajɛ u bɛ a kɔnɔ fɛn fɛn b'a kɔnɔ ka jate minɛ est-ce que an ye fɛn minnu fɔ k'an bɛ n'olu kɛ ani an ye minnu kɛ ka tɛmɛ est-ce que an sera k'olu kɛ parce que gafe in document caman de don. Document fɔlɔ ye an kun ye baara minnu boloda salon est-ce que o baara ninnu sera ka kɛ. Maintenant n'o baara ninnu ma se ka kɛ donc u bɛ se ka recommandation dɔw kɛ min bɛ se k'o baaraw kɛli nɔgɔya an ma. Maintenant san kura min daminɛlen filɛ nin baara dɔw de fana bolodalen don san kɔnɔ baara minnu ma se ka kɛ salon a bɛ se ka kɛ olu baara dɔw bɛ continuer ale ni baara kuraw fana bɛ se ka boloda san kura in kɔnɔ. Donc o document ninnu bɛɛ de bɛna yir'u la jateminɛ bɛ k'o la u b'a lajɛ donc u bɛ se ka an bilasira cogo min na baara in kɔnɔna na. San 2026 ta in kɔnɔ miliyari 3 ni miliyɔn en tout cas 300 ni kɔ an kɛlen bɛ k'o de labɛn ɲinan san in kɔnɔna na pour que an ka se ka baara kɛ. Donc o wari in n'i ye wari in yɛrɛ lajɛ i bɛ se k'a fɔ ko wari in ka ca mais a man ca parce que wari in min filɛ nin ye activité dɔw de labɛnnen don a kama. Donc activité minnu kan ka kɛ o musaka de bɛna bɛn o wari in ma. Donc an ye activités caman kɛ salon activité dɔw ma se ka kɛ maintenant minnu ma se ka kɛ an bɛna continuer n'olu activités ye ale ni activité kuraw fana bɛ yen olu kan ka kɛ komi i yɛrɛ b'a dɔn environnement ma nɔgɔn. Environnement n'i y'a jate minɛ bɛɛ kan ka i sɛbɛ don environnement ko la i m'a ye. Donc activité minnu dɔw labɛnnen don n bɛ se k'an da don olu dɔw la olu ye activité dɔw ye min bɛ se ka c'est à dire information ka mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya c'est à dire que kasara minnu ni fɛn minnu bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ environnement na ni mɔgɔw yɛrɛ ka tagabolow fɛ n'a ma ɲi olu kumaw bɛ fɔ ale ni document dɔw fana na parce que environnement ye fɛn dɔ ye règle dɔ de kan ka k'a kɔnɔ comportement dɔ de kan ka kɛ. Donc document dɔw fana bɛ yen minnu bɛ dilan minnu bɛ mɔgɔw bilasira o sira fɛ. Donc olu bɛ yen ale ni n y'a fɔ cogo min na n'i ko k'i bɛ nin baara bɛɛ kɛ i mago bɛ musaka la i mago bɛ nafolo la. Donc an fana bɛ ka baaraw boloda minnu bɛ se k'a kɛ an bɛ nafolo sɔrɔ cogo min na pour que ka se ka an ɲɛsin nin baaraw ma. Komi aw yɛrɛ b'a dɔn partenaire dɔw tun bɛ yen fɔlɔ o difficulté ninnu bɛ yen olu partenaires caman tagara. Donc aujourd'hui an bɛ ka réflexion kɛ an bɛ ka baara kɛ ka hakili lawaleyaw kɛ an bɛ se cogo min na ka jɛɲɔgɔn kuraw sɔrɔ jɛɲɔgɔn minnu bɛ les 3 principes an ka principe 3 édictés par le président de la transition le général d'armée Assimi Goïta. Donc minnu bɛ se k'o principe bila bato donc an bɛ baara kɛ o fana kɔnɔna na donc olu alternative fana an kɛlen bɛ k'olu caman boloda.